بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا كولبالي مساسي ومساسيني ابو جمال بفو مساشي وين ني ني وفو بوغو دي مساشي مساسي ومساشي كما نغاندو لي كروبرا ني ما فوغ نيانتا فو مساشي o korodi o kora mu mo bunu bora masaula les descendants ne akle masa kungoloshi ni ma fo kanya yae ne sa fo ko masashi voilà doni bi fo jodi donne me shi mu be kungolola fo jodi ba masa ni ba fe ko fo e bo fo jodi masashi ou masasi ba fe ka prononciation de nom e be kungolo faraka kungolo faraka d'accord comme il comme masasi ani masasi voilà bu fota potea eh d'accord on va faire bismillah ba comme tu dis be ala tano ikakane ko sobe bob dia kafsa bamano ko comme mati tigala ma ganza mati ma bla ganza o tien wa fa to mna dana yere kelene dana yere kelene da mala shenkele ibi tigala shenkele sababu do bina nay koroboro sanado ko comme madala kafsa tigari la de tiens Madaila quoi comme ça ntigari parce que me douter ibi ka kuma mo fo me douter ala mais ntigari la abdé woni imana fa woni ibi fu de fo la Allahu akbar atit na so ata aba ko do akoro kala mais ibi ka mo fo ya dare fo itila mina koroboro zana fo kayra ba managana ko hadamadden ko yoro sababala ko lotala o ya lebu yoro ulu fana te hara ulu de utu haramu fana fe yoro sababu haramaden ana nya famu kolotala ya famu oli ojime afolo anan no foka na ke bamana kando abi mo basla de wa wajime anan nam je kan bala sakai jondo fuyi hello gbaru we ko teo agul walini sida ka gayire ka wala ma ka famu no me ko fo kana sirawo ko haramaden ne kolotalo ma biyelema o bi bakari yo antede abiyelema kolot ne la ngoni horon kando abiyelema da bi ta de biyelema al kununta abiyelema ko kolot ne na me ko ne de biseki lebu ne manga haramu dum fana ko konobara ko nugu de bala me kolotala de konobara fana ma haramu manyama konobara fana biseki lebu parce que ni woli fendu na nu korofo jomana ibi lebu ko ni kuma fo manga mun fo ilebura ani barakorola ko ni sera fe mo muti tay fana ilebura bamono kote ne ma fi ngi ga fa ibna sa fa ci ko lawa bamono kote mais ma ko jelu muye ko pam fembe bi fanda fo kele nala nga chama fanga e nyama bay ko loi électorale o ko bolono bla sebe barawla ko baraka ci ko kon ko anyena ka ku dale mbala ka fo duna na tawla ko sumem kanga ke kerengeren yala mu communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fait ko mali sigre mena ka fo ko embargo me mali kan ko nawli embargo mtara kabli janvier kalo kile kononton samba fla animuga anifla aywa d'accord les échos ba fo wele odi la to ya odo a cancerami les échos wele able andan ale kumara kerengeren yala ni baranu jatemne anga ministry nale gouvernement ka ngala selay ne colonel Abdoulaye Maïga ale ni parti politique mo ko ne nyoyo karamu kunungu no bina jeune kalo kili muga ani flama karamu centre de formation des collectivités territoriales la jarem ko jime kan ka se ka kuma mi chronogramme ale kumala référendum ale ni constitution des élections au baraw stratégique wala la ni baranu jatemne ko la ñiniti dowray baraka ko ñuma dron wala sabela jelen ka se ka lafia tabarakallah o de ko jere nkuy l'indicateur de renouveau ka jere jume l'indicateur de renouveau kala ko muy kerengeren yala ministre abla ale ka mandat be ban fini kalab da o te jeune kalo incre bi sabay wa ko mandat be ban pe premier juin kan nga renouveler voilà ko kan ka renouveler ko nga ko na tabe ayanga blala aywa o dute ayanga blala mali yɛrɛ de ko sisan pour que a ka ta fo ka ta a daba baba ka ta dɔrɔn ka firiyan kan o t'a la an tɛ jɛn'a ye tuguni te o banna
Asimi Klela, Kumate. Kato Kono, Kumi Kerengereniala, Maître Tapo. Ko abe kuma kɔni calen no waati na ko mu ye kolonel Asimi Goita mu ye cɛbɔ no ye président Sigi kan ka kɛ k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye ale déjà président ya mun cɛbɔ tuguni ale yɛrɛ tɛ président ka ban a ko c'est un faux débat c'est un faux débat président do ka ban ale tɛ masaya la ka ban a bɛ masaya la mun a b'o bila ka farati la ka taa ɲini tuguni a bɛ taa ɲini dɛ o bɛ farati ye dɛ n'a sɔrɔ ayi non bamanankan do farati k'i to famaya la k'a bila ka taa ɲini n'u jafaru a bɛ kɛ baara ye farati do n b'a hakili jigin dɔrɔn k'ala somi o tɛ wa o don ne ɲuman l'indépendant ko di l'indépendant kumara Mali ni Burkina a bila an dana ko gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya siga t'o la ko nin ye nin dɔgɔkun laban ninnu jateminɛ k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu bɔnɛna nin na ko siratigɛw la an ka jamana fila n'o ye Burkina ni Mali ye e ko bɛ sigi ka fɔ la ka se ka kɔ bilatéral dɔ ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ G5 Sahel ko Mali o sara a mɛnna ko Mali ni Burkina k'u bɛ fɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka bamaci wale ninnu ka se k'o kɛlɛ cogoya min na ko kumaɲɔgɔnya kɔni olu bɛ sen na ni waati mɔgɔ dɔ ko Mali tɛ fɛn ye an y'a yɛrɛ k'an ye fɛn ye an bɔra G5 a yobara l'essor faso ka fasiri ale kumara abla ndari yɛrɛ ka dugu kan ne ka dugu awɔ Tombouctou Tombouctou bilali Sudan ale ni Tawdeni ko nin bɛ dugu kelen ko n'i y'a fɔ Mali dugutɔw la mun ye defu kɛli ko baaraw daminɛna hɛrɛ la wa k'a bala ka taa hɛrɛ fana fɛ ko n'i y'a jateminɛ mun ye an ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ministre des mines de l'énergie et de l'eau Lamine Seydou Traoré ale ni ministre de l'industrie et du commerce Mahmoud Ould Mohamed olu de kɔni ye defu kimɛ ni baaraw kɔrɔmu karili kɛ Tawdeni ale ni Tombouctou mara kɔnɔna la nka k'u kɔni k'u ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ min ye gouverneur ale ka lawuruma kɔnɔ fo ka taa se min ye commissaire de police Bakoum Kanté ale ni gouverneur ye gouverneur voilà gouverneur Bakoum Kanté voilà o y'a ka jala ye fo ka taa se min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ouya Seyo Tambura n'ale ye membre ye comité de gestion scolaire la olu kɔni ye nin baara ninnu kɔni bila sen kan ko baara daminɛ na hɛrɛ la k'u b'a laɲini a ka kun cɛ hɛrɛ la n'o ye defu ye n'a kun kan ka cɛ bi Mamadu Lumeidu o ye Tawdeni gouverneur ye Bakoum Kanté o ye Tombouctou ta ye mais Tawdeni bi Tombouctou kɔnɔ e ko Mohamed Ould Meidou le colonel le général Ould Meidou wa celui le gouverneur n b'a dɔn kosɛbɛ celui le gouverneur de Tawdeni ouais Bakou est le gouverneur de Tombouctou mais a fila bɛɛ sigilen de Tombouctou m'a f'i ɲɛna waati dɔ tɛmɛna ale ni général Pujugu u kun ye wulikajɔ sabati a tɛ tile la dɛ i y'a faamu n b'a dɔn kosɛbɛ ani Gamu voilà Zire Hebdo a ko di Zire ko faamaw Ablaye k'u ka baara kɛcogoya k'u kan ka yɛlɛma don a la an ka finitigiw k'u kan ka yɛlɛma don a la ko kama sɔrɔ changer le fusil d'épaule fusil d'épaule bon n'a sɔrɔ i ye gauche o de yɛlɛma ye n'i y'a bila ɲuman kan n'a ma ɲa i b'a yɛlɛma ko kama sɔrɔ ko baara laban minnu kɛra kɛrɛnkɛrɛn n'o ye bamaci wale minnu kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ fɔ Bankasi mara la k'a kɛra damatɛmɛ wale ye k'an ka faamaw kɔni kan ka wuli ka jɔ ko ka wuli ka jɔ kɛ siɲɛ 2 tuguni pour que ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u kun sama voilà o de do a faamu na o de do le pélican a ko di ale ko Asimi Goita ko k'a bɛna ko k'a tɛna kɛ cɛbɔ ye wa président Sigi nata la k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye ne ma mun faamu transition charte a ko président du CNT premier ministre ko olu man ko kanbo a bɛ se k'a kanbo cogo di a ye ɲininkali de kɛ o ɲininkali la ko n'i ye baaraw jateminɛ ko Asimi n'o y'an ka cɛmancɛ fanga ye bi ko a ma ka di kosɛbɛ ko Mamadou ko hɔrɔnya b'a ka baaraw la ko Mamadou k'a b'a yɛrɛ bonya kosɛbɛ ko Mamadou ko a fɛlen don kosɛbɛ bi mun ye maliyɛnw fɛ ko siratigɛw la ko est-ce que ko n'a tora k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ko e ko k'a tɛna ɲɛ sɔrɔ wa o ye nɛgɛnnikan ye ɲininkali don bamananw ko maa bɛ i nɛgɛ kɛ dɔw kɔ la o ye tiɲɛ n'i tɔɔrɔ la diyara i ye bamananw de ko ten le républicain ba kun n'o ye républicain mun ne b'a fɔ bamanankan don maa bɛ se k'i nɛgɛ ka to ko la mais ka to a la a diyara i ye
tiɲɛ yɛrɛ la o b'a sɔrɔ i bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la républicain ale kumana mun ye projet de chronogramme ka se an ka mun ye kalataw ma référendum constitutionnel ko kan ka kɛ ka bɛn mun ye mars kalo ma san 2023 ma bila an dan mun ye an ka député ka sigili ye ko kan ka kɛ octobre kalo la mun ye san 2023 mun ye jamanakuntigi ale ka sigili ko dɔgɔdalen no ka bɛn février ma san 2024 ala ko yirana ko o baaraw siratigɛ kɔnɔna mun ye an ka jamana ɲɛmaw o ye kɔni ŋaniyam ta ka papiyew bɔ ka baara k'a kan ka se k'a cari walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya la ko siratigɛw la pour que CEDEAO kan to yen sigi bɛ ka kɔnɔ k'o de kɔnɔ o ye juillet kalo tile 3 ye pour que fɔkabɛnw ka se ka sabati embargo ka wuli ka bɔ mun ye Mali kan ko siratigɛw fana na n'i tora républicain kɔnɔ ko sagako ko Mali tɛna Côte d'Ivoire ni Sénégal dayɛlɛla pour que saga ka bɔ ka se olu ma ye u t'a nɔgɔya an bolo yan u ka to yan pour que an ka se ka san da su la o tɛ wa o don a bilɛ ok Masa Solo Mali la diinɛ ba fila de bɛ yen diinɛ ba fila chrétien diinɛ ani silamɛya Mahamɛdi ka mɔgɔw ani Isa ka mɔgɔw mais dɔw yɛrɛ bɛ dɛ a bɛɛ ala parce que olu ye ministre sɔrɔ yɛrɛ jɔ o ma ko le ministère des religions du culte et des traditions culte o ye jumɛn Thierno Assou bɛ mugu na wa voilà i bɛ culte dɔn n'i bɛ taabolo fɔ la mun tɛ nin fila nin ne bɛ taabolo wɛrɛ la mun tɛ ninnu ye mɔgɔ b'a fɔ n t'a si dɔn diinɛ wɛrɛ bɛ o kɔfɛ ne t'a si dɔn dɛ olu ko tɛ n t'o dɔn dɛ diinɛ wɛrɛ b'o kɔfɛ ko n'i bɛ bolofara wɛrɛ la n'i bɛ bolofara bolofara wɛrɛ dɔw mun de don o bɛ faamu aw bɛ faamu ayiwa d'accord parce que dɔw bɛ yen olu bɛ tulonkɛ la quoi maa dɔw bɛ olu u bɛ tulonkɛ la dɛ u t'a dɔn wa maa mun b'a fɔ k'i sigi k'i da yɛlɛ ka fɔ n t'a la dɔn o tɛ tulo k'i yɛrɛ ala y'i da i b'a fɔ i t'a la dɔn bon ala ka nin kuma ninnu kɛ an tulo ta n'a ye sinon ni maa min y'o fɔ i kɛrɛfɛ i b'a ɲininka fɛn kelen ko yala k'a bɛ fiɲɛ sama wa a bɛna f'i ye ko awɔ i b'a ɲininka ko yala k'a bɛ fiɲɛ ye k'a b'a ye a ɲɛ na wa i bɛ da ye bon Isa diinɛ o b'a fɔ chrétien diinɛ malien Nabila Isa malien fɔlɔfɔlɔ mun kɛra tubabu mori a b'a fɔ père bila tubabu mori a b'a fɔ ten tubabu mori o don o ye Prosper Camara de Prosper lycée fila tɔgɔ la alhamdulilayi o don lycée dayɛlɛla le 6 février 1963 o y'a sɔrɔ an bɛ Mali kɔnɔ o lycée Tuba tɔgɔ la ale ka kalan n'a ka ɲagaɲaga u taara kɛ fo Tunisie Carthage 29 juin 1936 ale de ye chrétien fɔlɔ ye mun kɛra tubabu mori malien ale don chrétien fɔlɔ mun fana kɛra sœur ye ma sœur tubabu yan o ye Salomon Jawara ye o kɛra en 1937 donc malien fɔlɔ mun kɛra tubabu mori ye ani malienne fɔlɔ mun kɛra tubabu ma sœur o ye Salomon Jawara o ye mori ye a mori musoman voilà maintenant a filanan o ye u b'a fɔ ma le père François Diallo il a été ordonné prêtre le 29 juillet 1939 a sabanan o ye abbé David Traoré 27 mars 1950 a naanina o ye abbé Auguste Luc Sangaré ma bɛɛ b'o dɔn Luc Sangaré il a été l'archevêque de Bamako pendant plus de 30 ans école dɔ tɔgɔ dara fana voilà lui il a été ordonné prêtre le 12 septembre 1954 a duruna o ye monseigneur Julien Marie Sidibé 30 avril 1957 a wɔɔrɔnan o ye abbé Jean-Marie Cissé 4 avril 59 a wolowulanan o ye abbé Bernard Canet de Kati juin 1970 Mbijo seginna de bɛ famaya la bi le cardinal Jean Zerbo ordonné prêtre le 10 juillet 1971 nin de ye malien fɔlɔfɔlɔ mun ye tubabu moriya sɔrɔ fo ka baara kɛ n'a ye ka kalan kɛ ka a ŋɛɲɛ dɔn a filanan fɔlɔ de kɛra Auguste Sangaré mun kɛra église ba ɲɛmaa ye a filanan ye ale de b'a la bi ale fana sera mun ma malien si ma se la cardinal malien si ma se o la ni ale tɛ Jean Zerbo donc an b'a daminɛ n'o ye voilà i b'a fɔ olu ye ne y'o de fɔ sisan ko ale diinɛ tɛ kɛ n'a Ala kɔni ye kelen
o time donc akona to ko tlonginale o te wa bon chama be uta don do ba vo ka ala sona la masongo e kuma e karale ola ko ala sona la masongo no ngere karale chera o te wa ana ni kuma no ira foli mai voilà merci beaucoup kambe le flash